Foli ani waleɲumandɔn, o ye aw ta ye nin sanga in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na Sirifila Jabarani sanfɛ, jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. An b'a fɔ aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan, n'o ye danbe jɛmukan ye. Bi an bɛ Bamakɔ Moribabugu, ani an ka maakɔrɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo, n'o ye Muhamadu Kulubali ye. An n'a bɛna jɛ ka kuma fɛn min kan, yanni an ka don kɔnɔna na, an b'a bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. An b'a fɔ, maakɔrɔ, i ni ɲɔgɔn tuma. Waaleykum salaam. I bisimila danbe kɛnɛ kan. Diyara n ye. N ka foli b'aw ye. Ka an ka baara daminɛ, n bɛ sitani kan ka bɔ an ka kɛnɛ kan, n'o de ye awuzubilahi mina sitani rajim. Sitani gɛlɛn ko an b'a ɲini Ala fɛ, an bɛ kɔrɔfɔ minnu fɔ, Ala ka mɛn tulo ɲuman d'an ma. N'an y'a mɛn, Ala ka a marali dusukun ɲuman d'an ma, ka kɛwale ɲuman sabati an dusukun na. Donc aw bisimila, an ka foli b'aw yɛrɛ, aw min taamana k'an sɛgɛrɛ nin kɛnɛ in kan. N ka foli b'aw ye, a n'a ka baarakɛda bɛɛ n'an lamɛnbaga bɛɛ. I ni barajɛ. An bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Makɔrɔ, an se i ma bi Moribabugu yan, dɔwɛrɛ tɛ, diɲɛ kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule ni hadamadenya yɛrɛ ye, k'a fɔ mɔgɔ tiɲɛna, mɔgɔ tiɲɛna. Bon, fɔlɔ dun, mɔgɔw kun dun ka ɲi. N'i y'a ye a tiɲɛna, a tiɲɛna kun dɔ de kama. Mais yanni an ka se o kun ma, an bɛ fɛ ka i ɲininka, yalima fɔlɔ maaya, a tun bɛ cogo di? Bon, i ka ɲininkali diyara n ye. Fɔlɔ maaya tun bɛ cogo min na, bon, ani sisan maaya, u cɛ ka jan, parce que fɔlɔ maaya la, adamadenw, a fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, adamadenw tun bɛ ɲɔgɔn kanu fɔlɔ de. Mɔgɔ, n'i y'i yɛrɛ kanu, i b'i sigiɲɔgɔn kanu, i b'i muso kanu, i b'i denw kanu, i b'i jɛɲɔgɔn kanu. Bon, a ka ca Ala fɛ, i bɛ fɛn min kɛ, n'i y'a kɛ kanu kɔnɔ ka ban, i bɛ fɛn min kɛ, a tɛ kɛ kolankolon ye, parce que fɛn o fɛn, avant k'i k'a kɛ, i b'a kanu fɔlɔ de ka sɔrɔ k'a kɛ. O fɔlɔmɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn de kanu. U ti kanu fɔ da la, u b'a fɔ k'a t'u dusukun na. U bɛ min fɔ ani min b'u kɔnɔ, a bɛɛ ye kelen ye. O de tun ye fɔlɔ maliyɛn yɛrɛ taabolo ye. Ka sababu kɛ mun ye? Fɔlɔ, ni ne ko n b'i fɛ, i kɔko ni ɲɛna ko n b'a bɛɛ kɛ kelen ye. Kelen filanan, fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn kanu, u bɛ ɲɔgɔn kunko kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bɛɛ b'a kɛ ni hakilila kelen ye, si t'a kɛ ni hakilila fila fila ye. O la, fɔlɔ ko a tɛ di mɔgɔ la. Jama caya t'o la, jama dɔgɔya t'o la, k'a fɔ karisa ye mɔgɔ kelen ye, a kunko nana, an k'a kelenya kɛ, u t'o kɛ. Karisa ye tun bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, u bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fangaba kelen la. E yɛrɛ min ye kotigi ye, a dɔ bɛ dɔ la yɛrɛ, hali sen tɛ don a la yɛrɛ. U b'a kɛ ka ban bonya kɔnɔ, karama kɔnɔ, kanu kɔnɔ. O de bɛ sisan fɔlɔ maaya ni sisan maaya cɛ. An b'a ye fɔlɔ maaw balola o kan, u suturala o kan, fo ka na se an b'a kibaruyaw mɛn. Bi an dun bɛ tile min na, mun de nana ni bi maaya tiɲɛni ye? Bon, min nana ni bi maaya tiɲɛni ye, adamadenw ni banna ɲɔgɔn na. Adamadenw ni banna ɲɔgɔn na cogo jumɛn ni cogo jumɛn na? Parce que bɛɛ ko ne kelen. Bon, hali duba kɔnɔ, n'aw ye du kɔnɔ ko kɛ, bɛɛ b'i ta défend, maa tɛ maa défend dɔrɔn, duba bɛ tiɲɛ. Foyi tɛ yen k'a bɛ se k'o kɛ, k'a bɛ se ka fɛrɛ o la. Donc n'a ye fɛn o fɛn kɛ, o bɛ kɛ kolankolon ye aw bolo. Donc sisan maninfinya na, mɔgɔw de ye u yɛrɛ kun kanu, u t'u fɛ mɔgɔ kanu. K'a sababu kɛ mun na? A dɔ bɛ lamɔ dɔ bolo, a bɛ lamɔ dɔ kɔnɔ, parce que mɔgɔ bɛ lamɔ cogo min na, fɔlɔ dutigi tun bɛ a ka dudenw fara ɲɔgɔn kan k'u sigi, a lamɔna cogo min na, a bɛ o jira denmisɛnninw na. A yɛrɛ bɛ o lakali. A yɛrɛ b'o lakali ɲɛna, a ka mɔgɔkɔrɔbaw ye ko minnu kɛ lamɔ kɔnɔ, ani ale yɛrɛ ye ɲɛni min kɛ lamɔ kɔnɔ. Bi n'a bɛ a ka lamɔ tɔnɔ kɔnɔ, a b'a lakali denmisɛnninw ɲɛna, a b'u bilasira ni o ziiri, i n'a fɔ ziiri. Fɔlɔ, musokɔrɔba, cɛkɔrɔba u bɛ denmisɛnninw de wele. I b'a ye, fitiri ma se ni surafana dunna, u bɛna fara ɲɔgɔn kan cɛkɔrɔba fɛ yen ou bien musokɔrɔba fɛ yen, a bɛ ziiri in da u ye. Mais ziiri min don, ziiri in bɛ ɲɛnamaya de kɔnɔna kow kan. Adamadenya kan ka taa cogo minnu na, kan ka segin cogo minnu na, a bɛ ziiri boli o de kan. Donc caman bi lamɔ caman faamuya o la. O de bɛ sisan mɔgɔ ni fɔlɔ mɔgɔ fana cɛ. Bon, mɔgɔ banna o ma ko an ka teli o ma, o de nana ni tiɲɛni don jamana kɔnɔ. Bon, sisan fana, denmansaw ye denw kanu fo ka tɛmɛ u yɛrɛ kun kan. Wolodenw. Wolodenw. Donc lamɔ tiɲɛna yen dɔɔni, parce que kanu bɛ bila yen. N'o tɛ, mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i den fɛ, i b'a lamɔ de ka ɲɛ. O de n b'a fɛ ye. N'i y'i den kanu k'i b'i den fɛ, i b'a lamɔ ka ɲɛ, k'a bila siratigɛ tilennen kan. En cas hali don min ni e yɛrɛ tɛ yen, i ka lamɔ bɛ k'a ma sababu ɲuman ye, a b'a ka ko caman nɔgɔya a bolo. I n'a fɔ bamananw b'a dali la ko dunankɛ ka dunanya ti ban, a bɛ bɔ depuis ni i wuliyɔrɔ la. I ni bonya ma bɔ i ka so, i tɛ se k'o sɔrɔ walidu kɔnɔ. N'i y'i ye bonya na walidu kɔnɔ, i n'o bɔra i ka so de ye. N'i ye dɔ fa k'i fa ye, donc o bɛ k'i fa ye. N'i ye dɔ ba k'i ba ye, o bɛ k'i ba ye. Mais komi e ma deli, e ma lamɔ o la, o e wolola ten ka mɔ ten, fa b'i denw lamɔ ten k'u to ten, lamɔ ɲuman k'u la. Bon, vraiment, a man ɲi denmisɛnninw ma. O de ye ko caman tiɲɛ. A ye hinɛ b'a dusukun na, a ye hinɛ b'a balimaya kɔnɔ, a ye hinɛ b'a sigiɲɔgɔnya kɔnɔ, fo ka kɛ sababu ka hinɛ b'a jamana kɔnɔ. Donc juguman in de bɛ don dɔɔni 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 dɔɔni, mais a bɛ don da min fɛ, a bɛ don denmansaw ka ba de fɛ. Tiɲɛni donna o de fɛ. Makɔrɔ, o faamuyara kosɛbɛ. O min filɛ nin ye, sababu jumɛn nana ni o ye? Yalima masaw de nɔ don wa, walima den marabaaw de nɔ don wa, jamana ɲɛmɔgɔw nɔ don wa? Ni ko tiɲɛna, ko o ko tigi b'a a tiɲɛbaw la. N'i ye ɲininkara, an ka don nin kɔnɔna na, tiɲɛni na, jɔn nɔ don? Bon, tiɲɛni, an b'a ta k'a kɛ denmansaw nɔ ye. Jamanatigiw, jamana marabagaw nɔ b'a la, mais u ka dɔgɔ a la. Olu y'an tiɲɛni sɔrɔ, parce que mun na, ni e y'i ka da fari, misali, ne fana ka da fari, ne fana ka da fari, yɔrɔ bi jɛ de o. Mais ne ta nɔgɔlen tora yen, ne ye n da fari, nin m'a ta fari, nin m'a ta fari, a mɛn ko mɛn, o nɔgɔ fila bɛna don ne ka yiri kan tuguni. Donc ne ka saniya ti dɔn. Donc dutigi bɛɛ ye a jɔyɔrɔ bila ko in fangama bɛ anw dutigiw de bolo. Dutigi bɛɛ y'a jɔyɔrɔ bila. Dutigi bɛɛ y'a jɔyɔrɔ bila. Dutigi bɛɛ y'a jɔyɔrɔ bila ni mun ye? Parce que e lamɔna cogo min na, e y'o lamɔ ta k'o lajɛ k'o kɛ i n'a fɔ o ye kodɔnbaliya ye sa, ka na denw diya ta ka da i ni kan, ka denw to u bolo ma. Sisan i b'a dɔn ko dutigi ye fɛn fila de sisan. Fɔlɔ, dutigi tɔnkɔnɔ kun don. I n'a fɔ ni tɔnkɔnɔ ye den wolo, tɔnkɔnɔ b'a den bɛɛ bila a ɲɛfɛ, a yɛrɛ b'i da u nɔ kan. A ka ca ala fɛ, ni fɛn bi denw sɔrɔ a ɲɛfɛ, a yɛrɛ ɲɛ b'u la, a tɛ se denw ka fɔ la, a seko ye min ye, a b'o kɛ joona sani tiɲɛni fanga ka bonya. Mais sisan, dutigiw b'u denw bila u kɔfɛ de ka taga. Tiɲɛni bɛ kɛ de, a kɛlen kɔrɔ kɔ de, a bɛ fɔ e ye ko nin ko in kɛra. A dɔw b'a sɔrɔ bolo tɛ se k'o dɔw kunbɛn tuguni. Sɛ b'o de kɛ. Sɛ b'o de kɛ. Sɛ bɛ taa ka denw to a kɔfɛ. I bɛ se ka sɛden minɛ a kɔfɛ ka ba to ɲama na, a bɛ fɔ ɲɛfɛ, a b'a ɲɛɲini waati min sɔrɔ ni den ye. Donc a ka magɛn tɛ se ka den sɔrɔ tuguni. A bɛ se k'a fɔ k'a b'a se, o y'a sɔrɔ den taara ka dan kɛ. Donc fɔlɔ, dutigi tun ye tɔnkɔnɔ de ye. Sisan, dutigiw ye sɛ de ye. An bɛ denw fili an kɔfɛ. An t'u jate, an y'an ta kɛ ka ban dɔrɔn, an mago tɛ denw ta la. Ok, normalement, an kan ka denw ta de dilan k'a di u ma. An man ka an sigi k'a to ko denw to u ka tiɲɛ, ko denw to, o man ka kɛ. O de danfara b'an ni ɲɔgɔn cɛ. O faamuyara kosɛbɛ. O min filɛ nin ye, o yalima denw diɲɛɲɛw fana de nana ni dutigiw ye ka mara bila nin cogoya la, walima furumuso minnu bɛ yen n'o ye an baw, olu ka diɲɛɲɛ de nana? Parce que n'i y'a lajɛ, ni mara jɛngɛnna, a tɛ jɛngɛ ten a yɛrɛ ma, a bɛ jɛngɛ ni manja dɔ de ye. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Makɔrɔ, n'a y'i ɲininka o la, i bɛ se ka mun fɔ an ye o kan? Bon, n bɛ se ka min fɔ o la, denw ka mara tiɲɛni, den diyaɲɛ b'a la. Komi mɔgɔw tɛ kelen ye, dɔw ta bɛ denw ba ka diyaɲɛ bolo, dɔw ta bɛ denw ka diyaɲɛ bolo. Mais fɛn in kɔni fangama ye fa de ye. Misali dɔ la, fɛn in fangama bɛ faw de bolo. Mun na? N'i bɛ muso furu fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, kana musonin furu a ɲɛda fɛ. Muso tun bɛ furu fɔlɔ danbe de fɛ, parce que i bɛna fɛn dɔw bɛ na, ni fɛn bɔra aw la, pour bolo ka sin o la sini ma, sinikɛnɛ ma, hali n'o ma kɛ aw ɲɛna. Donc o muso bɛ ɲini, o tɛ ɲini yeda kunda, o tɛ ɲini yeda yeko ɲuman kunda. Bon, fɔlɔ danbe ɲini tun bɛ kɛ danbe kɔnɔ. Ni ɲinini bɛ kɛ, ɲininkali bɛ kɛ fɔlɔ, muso in a fa bɛ cogo di, a ba bɛ cogo di. N'o dɔnna k'a fɔ vraiment fa in fa ka ɲi, ba ka ɲi, donc u b'o den ta ko a m'a kɛ cogo cogo la, o den ti kɛ den tiɲɛni ye. Donc o muso m'a jɛ cogo cogo la, o fana b'a danbe de miiri, e fana b'i danbe miiri. Hali ni denw ye fɛn kɛ fa kɔfɛ, fa bɔlen kɔfɛ, a b'a fɔ denw ye, n'a ye nin kɛ, n'aw fa nana, n b'a fɔ a ye. Ba b'o fɔ. Ba b'o fɔ, mais o bɛ o b'a sɔrɔ fa de y'a jɔyɔrɔ fɔlɔ fɔlɔ fa. Sabu mun na, muso di waati i ma, a ka di ni ye o donni na, i ti foyi bila ɲɛfɛ, den t'aw bolo, foyi t'aw bolo. Fɛn o fɛn bɛ yen, n'o o b'a ka ɲɛnamaya don galama na, a ka du kɔnɔ, a ka sigida kɔnɔ, e yɛrɛ danbe la, i b'o fɔ k'o bɔ muso bolo fɔlɔ pewu. Yanni a kow ka taa ɲɛ. Sani kow taa ɲɛfɛ kɔni, karisa, i nana anw ka so, i bɔra danbe de la, i nana danbe kɔnɔ. Fɛn dama dama b'anw ka anw ka fan fɛ nɔ, anw ti jɛn ni o ye, mais n b'i mara, n bɛ fɛn fila f'i ye, i b'i jija i b'o kɛ. N'i y'o kɛ, an bɛ ko ɲɔgɔn ye. N'i ma se k'o mara, n'i ma se k'o kɛ, ne tɛ se k'i mara. A fɛn fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, ni n k'i ka dan yɔrɔ min na, hali n'o taali ka di i ye, i ka dan yen. Ka dan yen. Ne ko nin kɛ, nin ka di ne ye, hali n'o kɛli man di i ye, e k'o kɛ. Komi déjà ne y'a fɔ ka ban, e k'o kɛ, an bɛ ku. Ni ne k'i ma nin to yen, kana nin kɛ, nin man di ne ye, hali n'o kali ka di e ye, e k'o to yen. Ne de k'i ma k'a man di ye, sabu n t'a fɔ n kun fɛ, n b'a fɔ ni danbe dɔ de ye. Donc i bɛ muso lamɔ ni o ye depuis n'a ka di waati min na, i b'a dege o la. N'i y'a dege o la, taalen ɲɛfɛ, ni Ala nana den bɔ aw la, ba bɛ ka sira min ta, ba bɛ denw bila o kan. E bɛ yen o, e tɛ yen o, a bɛ denw bila o siratigɛ tilennen kelen kan. Bon, a ka ca Ala fɛ, hali ni tiɲɛnikɛla bɛ bɔ a la, bolo bɛ se k'a kunbɛn joona. Mais n'i ye muso furu ten, bon, anw fɛ, muso fɛ kuma tɛ anw fɛ ka muso sigi ka kumakan sanumanw fɔ a ye, k'a bilasira siratigɛ tilennenw na, o tɛ anw fɛ. Anw ka musow t'o kɛ, an bɛ diɲɛ baaraw de bɔ. Ma o yɔrɔnin faamuya kosɛbɛ. Sisan ka muso nalen i ka so, i n'a fɔ kɔɲɔmuso nalen sisan, chaque fois k'a wele k'a sigi ka danbe kumaw fɔ, aw yɛrɛ danbe fɔ a ye, k'a danbe fɔ a yɛrɛ ye, fɛn minnu tɛ bɛn ɲɛnamaya kɔnɔ, k'a bilasira, k'a bila siratigɛ tilennenw kan. O man ca an fɛ yen. A man ca anw fɛ. A kan ka kɛ kɔni. A kan ka kɛ, o kan ka, o de ye sariya yɛrɛ fɔlɔ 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 ye. Furu ka kɛ. Furu kɛlen kɔfɛ, muso nalen waati, b'a sɔrɔ a ka di ni ye o. Sa misali, muso kɔɲɔ kɛra dɔrɔn k'a ta ka na di e ma, a ma wolo ɲɔgɔn kan, ou aw wolo ɲɔgɔn kan, mais o jogo tɛ kelen ye. Mun de bɛ e jogo don muso jogo la? Muso la, i yɛrɛ ka kɛcogo, i yɛrɛ ka ladamu fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, i b'o, i b'a daminɛ ye de. Ni jogo ɲuman b'i la, i b'i muso dege i jogo la, i bɛ taabolo dɔw f'a ye minnu man di ye, minnu man di ye, minnu man di ye. I b'a sɔrɔ dɔw b'a la, o man di, o ka di a ye, o tɛ jogo ɲuman ye. Donc a b'o dabila e ka kumakan kama. Ne y'a dege o taasira ɲuman na, komi e yɛrɛ bɛ taasira ɲuman kan ban, n'i y'a dege o la, donc taalen ɲɛfɛ, n'a sera o la, ni Ala ye den bɔ aw la, ba fana bɛ denw bila o siratigɛ tilennen kelen de kan. A bɛ aw denw sira masa cɛman ɲɛ, n'a ye nin kɛ, a fa ma k'a fɔ a ye. Mais déjà e ma siratigɛ foyi yira a la, fo k'a to ɲɔgɔn kan ten dɔrɔn, diyaɲɛ in kɔnɔ. Bon, diyaɲɛ dun ye hakɛ dɔ de b'a la, o bɛ taa ban waati min na, donc a bɛ to ten o position na. Muso tɛ, a t'i i danbe dɔn, parce que a ma lamɔ ni o ye. A t'i bonya dɔn, parce que o ma fɔ a ye. A t'i ka foyi dɔn, fɔ n furula nin ma dɔrɔn, cɛ nin dɔrɔn, min ka di n ye a b'o kɛ. E tɛ finma ye, finfa ye, e tɛ jɛfa ye. Donc n'a mɔnna ten, n'a ye den minnu sɔrɔ, cɛ tɛ mɔgɔ sigilen ye o, mais muso de ye mɔgɔ sigilen ye. Mais denw mana sɔrɔ, ba tɛ se k'a fɔ k'a fɛn fɔ denw ye, parce que fɛn ma fɔ a ye o. E faamu wa? A tɛ foyi kalama. A tɛ fɛn kalama. A tɛ fɛn kalama danbe ko la. Foyi la. A t'aw tana dɔn. Très bien. A t'aw fɛla dɔn. Très bien. Bon, a bɛ to ten de, a fana bɛ denw lamɔ ten o position fana na. Bon, e ma na, e bɛ to ba ni denw diya, e bɛ taa i fɛ dɔrɔn, e fana t'a fɔ k'i bɛ den gosi, i tɛ se ka den gosi bilen o, parce que mɔgɔ bɛ den gosi n'i ɲɛ b'u la ka fɛn min kɛ de, i bɛ min fɔr'i ye, i b'o de b'u la. Mais ni fɛn tɛ f'i ye, parce que e ma nin lamɔ ka ban, donc n'o ye fɛn min, ni fɛn min bɔr'o fana na, o tɛ se k'o lamɔ, o ma dege o la o. I b'a sɔrɔ den ni lamɔ dɔ bɔ so kɔnɔ ka na, a n'o nana, a b'a ta e ka so, masaw b'a dege lamɔ dɔ la, a b'o ta e ka so. Parce que fɔlɔ, ni furu bɛ kɛ, ba de fɔlɔ fɔlɔ bɛ den sigi ka kangari d'a ye. Woloba, muso yɛrɛ. Muso yɛrɛ woloba. A kelen n'a kelen. A kelen ye, a kelen, a b'a sigi ka lamɔ k'a kun. Karisa, i dira karisalakaw ma, i ma minɛ mugu la, I ma san wari la, i dira hɔrɔnya ni danbe de kama. Sira sɔrɔ hali silamɛya t'a la, i dira hɔrɔnya ani danbe kama. N'i taara, i ka kɛ misali ye ka du in kala, ka na kɛ laamu ye ka du in fara. N'i y'o kɛ, i m'o ye ne na, i m'o y'i fa la, i m'o y'i ba la. N'i fa nɛnna furu la, a muɲu, furu dɔ don. N'i ba nɛnna furu la, a muɲu, furu dɔ don. N'i sira kɔngɔ na furu la, a muɲu, furu dɔ don. Ni i tilenna kɔngɔ na, ni fɛɛrɛ y'i sɔrɔ ko fini t'i bolo, ni mini b'i bolo, i ka finikolon y'a ko i k'a siri i la, o ye furu dɔ ye. N'i ye muso den barikalen ye, a bɛ sɔrɔ i ka sabali fɛ. Mais sabali tɛ n ye dɔ muɲu ka dɔ bila a ye, o tɛ sabali ye. N'i y'o kɛ, i m'o ye ne na, i y'o y'i yɛrɛ la. Ba bɛ nin kuma ninnu Ba bɛ nin bɛɛ fɔ kuma fangamaw de fɔ den ye ka ka dusukun den lamiya la. ladamu, ka den dusukun minina afin que den ka se calataga ma. Mais o banna, baw y'u sen b'o la. Mais est ce que sisan yɛrɛ, o kumaɲɔgɔnya bɛ baw ni denw ni O ɲɔgɔn tɛ cɛ? Baw ni denw cɛ tuguni, parce que sisan baw ni denw, an bɛ se k'a fɔ kuma la fɛn na, a bɛɛ ye filan ye, bɛɛ de ye filan ye. Bon, o ko ninnu filɛ nin ye, depuis an y'o ko ninnu bila dɔrɔn, an ka adamadenya commencé ka tiɲɛ dɔɔni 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 dɔɔni. Ah, mɔgɔ mɔgɔninfin dɔw k'a fɔ yeta kɛra k'an b'a fɔ toujours k'a fɔ ko an k'an kɔfilɛ kɔrɔlenw na, an k'an kɔfilɛ kɔrɔlenw na, ko kɔrɔlen bɛɛ man ɲi. Yalima n'an y'a ɲininka o la, o kuma bɛ cogo di? Voilà, bon, kɔrɔlen bɛɛ man ɲi, kuma bɛ fɔ a kɔrɔ de kama. An k'an kɔfilɛ kɔrɔlenw na, kɔrɔlen bɛɛ man ɲi, mais ɲuman minnu b'a la, an k'o ta, an ka baara kɛ ni o ye. Adamadenya bilasira ko ɲuman, kumakan ɲuman na ani kɛwale la, o ye kɔrɔlen dɔ ye, o ka ɲi, an b'o ta. Komi n ye kuma min f'i ye n ka kuma daminɛ na, adamaden o adamaden, ɲuman b'a la, juguman b'a la. O ye tiɲɛ. I n'a fɔ jeliw kuma fɔ ko ni bɛɛ kɛr'i fa ye, ko diɲɛ bɛ diya, tiɲɛ tɛ. Fa ɲumantigiw ko don, fa jugutigiw ko tɛ. O ye tiɲɛ. Maa b'i fa ladege ɲuman de sira kan, ɲuman na, kɛko ɲuman na. Mais n'a fɔra ko an bɛɛ ka k'an fa ye, n'a fɔra k'an bɛɛ ka k'an fa ye, ne dun fa man ɲi, e fa ka ɲi, e y'i fa ladege, e bɛ ɲɛ kɛ. Mais ne ye fa ladege, donc cɛnni a bɛ wara kɛ, fɛn tɛ bɔ a la O koyi. ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. Donc a bɛ fɔ de ɲuman de kama. Bamanankan min don, kɔrɔlen dɔw man ɲi, dɔw ka ɲi. I n'a fɔ kɛwale dɔw tun bɛ yen fɔlɔ fɔlɔ, a ka ca kɛwale juguman na, an tɛ olu ta, i n'a fɔ bolisɔn ninnu ani mɔgɔ bɛ mɔgɔ faga, a b'a sigi k'a fɔ fɛn tɛ bɔ a la, a b'a a dugukɔnɔ kuma fɔ, o b'a sɔrɔ bonya bɛ yen nɔ. Olu ko ninnu ka dabila, ani ka musow minɛ k'u c'est à dire bonya kɔnɔ, k'u bila jɔnya wale dɔw la, wale minnu n'u cɛ man ɲi, an ka o dabila, an k'u ka valeur d'u ma. Mais n'an b'a di, an k'a di bonya kɔnɔ, an kana di ten. Bon, o bɛ fɔlɔ fɔlɔ jugumanw na, mais fɔlɔ ɲuman kɔni na, ko bɛɛ tali bɛ bɛn. N'an y'olu bila dɔrɔn, an ka lamɔ bɛ tiɲɛ. An ka lamɔ bɛ Lamɔ ma tiɲɛ dɔrɔn, vraiment, jamana sigida bɛ tiɲɛ. Sigida ma tiɲɛ, dugu bɛ tiɲɛ. Dugu ma tiɲɛ dɔrɔn, jamana bɛ tiɲɛ. O ye tiɲɛ ye. Makɔrɔ, o faamuyara kosɛbɛ. Sisan dutigi kana ka jɔda jumɛn ta min b'a to a ka du bɛ ɲɛ, wa a taalen kɔfɛ, o ko kelen bɛ sabati du kɔnɔ? Parce que baara dɔ bɛ yen, n'i y'a kɛ, hali salen kɔfɛ, o nɔ bɛ to. O ye dutigi kana ka mun ni mun kɛ? Bon, dutigi ka kan ka o ko minnu kɛ, o bɛ n ka kuma fɔlen kɔrɔ ninnu dɔ la. Kana i ka du la, kana maa ka du lajɛ k'i ka du ta o fɛ, ou bien ka jamana lajɛ ko diɲɛ caman k'i mago b'i ka denbaya la, ko n kelen tɛ. Parce que u ka kumaw la, mɔgɔ tɛ se Ko maa tɛ se den na, ko mɔgɔ bi tɛ se ko bi den na. den don. I kana o lajɛ. Wala ko bi denw don, a diɲɛ laban denw don, kira y'a fɔ, a bɛ sɛbɛn fɛnw kɔnɔ, maa tɛ se denw na, ko diɲɛ laban ma se. Tiɲɛ tɛ. Allahu akbar. Kira y'a fɔ minnu bɛ tiɲɛ de kama, a fɔra k'olu bɛ tiɲɛ, mais a ma fɔ ko bɛɛ bɛ tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Donc kana sɔn k'i bila mɔgɔ camanw na k'a fɔra ou bien ko diɲɛ laban denw don, maa tɛ se ko n'i y'a k'i b'a kɛ k'u bɛ taa k'i to yen. Ala de y'o dɔn, maa e t'o dɔn. O ye tiɲɛ. Dutigi kana Ala bila ka danfɛn foyi minɛ. I kɔni, i mago bɛ sa ka Ala bila k'i jigi da i denw kan, ka denw minɛ k'u to ten de, u tiɲɛna o, u b'u yɛrɛ, u ɲɛna o, u b'u yɛrɛ, k'i sigi dɔrɔn k'u filɛ. O man ɲi. O man ka kɛ dutigi fɛ. I ka lamɔ ta i n'a fɔ Ala y'a fɔ cogo min na, ni kira y'a fɔ cogo min na, i ka lamɔ ta o tacogo la, i k'a dafa. Walahi, Ala t'i labila. Hali ni Ala ma den wɛrɛ d'i ma denkɛ kelen kɔ, hali ni Ala ye denkɛ cɛ 10 d'i ma, n'a bɛɛ taara, Ala bɛ dɔ sama ka na d'i ma i kɛwale kama. Bilahi, o b'i ka ɲuman dɔ ye. Mais n'i jigi bɛ Ala kan, k'i dulon i kɛwale ni i denw na, Ala fana b'i bila i yɛrɛ ma. N'i muso la, o y'i garijɛgɛ ye. O de ye ko ninnu caman tiɲɛ, parce que an ye Ala ko bila, ka bonya bila, ka danbe bila, ka hɔrɔnya bila, ka tugu diɲɛ nɔfɛ. Mɔgɔ dakanw tɛ kelen ye o. Ala bɛ dɔ da ka dɔ kɛ setigi ye, ka dɔ kɛ fantan ye, ka dɔ kɛ faama ye, ka dɔ kɛ dɔnnibaa ye. A bɛ dɔ janya, a bɛ dɔ surunya. Mais ni ne ko ne ka surun, ne bɛ ɲɛbɔ i jamuya fɛ, fo ne ka ɲinɛ janya. Est ce que o bɛ dabɔ ne ka ɲumanya kama? Très bien. N'i bɛ maa lajɛ, maa lajɛ maa min ka ladamu ka ɲi, parce que dɔw b'o kɛ, an y'a ye dɔw b'o kɛ sisan. Hali bi dutigiw bɛ yen, o jɔn b'a jɔyɔrɔ la, o b'a jɔyɔrɔ fa. N'i ko ni o denw ye kokolon kɛ a kɔfɛ, n'a fɔra ye, n'i fa nana, b'a fɔ a ye, a b'a f'i ye n b'a ɲini fɛ, fo taa san da dɔrɔn kɛ tuguni. Mais anw fɛ yan, o dutigi ninnu de ka ko kuma bɛ mɛn, a bɛ fɔ ko Kadafi. Très bien. Walima dutigi farimaw. Voilà, o de bɛ kɛ farimaw ye. O dutigiw bɛ kɛ mɔgɔ farimaw ye, mais u ka ɲumanya t'i dɔn f'u salen kɔfɛ, parce que bi maa tɛ maa tanu i ka ɲuman kan k'i to nin na fo n'i sara, den ba b'i tanu. I bɛ denw kan mɛn, walahi anw fa tile ni kun tɛ kɛ, anw fa ma sɔn nin ma. Mais k'i to yen, i b'a fɔ an ka bɔ a ka farin, an ka lajɛ a ka farin kojugu, a tɛ se ko ma. Farinya tɛ o, ladamu tɛ ɲɛ farinya yɔrɔ dɔ kɔ, mais ladamu yɔrɔ dɔ bɛ yen, farinya t'o kɔnɔ, o bɛ kɛ hakili lajira ɲɔgɔn na ye. Parce que bamananw b'a fɔ ko n'i ye misi 100 san, i b'a bɛɛ gɛn ni bere kelen ye. Mais adamaden kelen o adamaden kelen, n'i y'a fɛn o fɛn wolo, i b'a bɛɛ jama bere tigɛ a tɔgɔ la. Den dɔ bɛ yen, bugɔli b'o dilan, dɔ bɛ yen, nɛnini b'o dilan, dɔ bɛ yen, kumajugu b'o dilan, dɔ bɛ yen, ɲɛ munu b'o dilan, dɔ bɛ yen, i b'o filɛ k'o filɛ dɔrɔn, a b'a dɔn nin bɛ bɔ a kɔnɔ, nin man di bɔ a ye. N'i m'a dabila, a bɛ min kɛ na, n yɛrɛ b'o dɔn, a b'a dabila. Lamɔ kun t'a ci, kan'a bɛɛ kɛ bugɔli ye, kan'a bɛɛ kɛ nɛnini ye. Toujours denmisɛnninw wele ka gɛrɛ i la, mais anw t'o kɛ, sabu anw ka temps ka teli o ma, o temps tɛ anw bolo. I bɛ taa dutigi minɛ bi k'a n'a denw bɛ sigi ka dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ, u bɛ dumuni kɛ ka ban, a b'u sigi a sigi, a bɛ kuma u fɛ. A dutigi ka dɔgɔn dɛ, a bɛ kɛ, mais a ka dɔgɔn, a ka dɔgɔn. Makɔrɔ, ka kɛ ni an ka waati cogoya ye. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo teliya la ka da nin kɔrɔfɔ ninnu kan? Bon, kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo, ne b'a ɲini silamɛden bɛɛ fɛ, bɛɛ k'i hakili to fɛn dɔ la. Ko in n'a tiɲɛna, maakɔrɔba t'a la, denmisɛn t'a la, a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de ye, sabu o de y'a tiɲɛ sisan, o de degun b'an bɛɛ kan. N'a ɲɛna fana, a bɛ ɲɛ an bɛɛ ye, maakɔrɔba t'o la, denmisɛn t'o la, musoya t'o la, cɛya t'o la, a bɛ ɲɛ an bɛɛ ye. Ni dugu ye hɛrɛ sɔrɔ, bon, dugu ti hɛrɛ ti mɛ dɔ ko aa cɔ e ka dɔgɔ ou bien e ka kuma, bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la. Donc bɛɛ ka kɛ mɔgɔ hakilima ye, an k'an kɔfilɛ dɔɔnin. Fɔlɔ da ma ɲɛ dɛ, fɔlɔ da b'an kɔrɔ, maakɔrɔba ma ban. An ka gɛrɛ mɔgɔw la, an ka hakilila ɲumanw ta, n'an y'a ta, an kana k'an y'a mɛn dɛ, an k'a waleya, an k'an jija an k'a waleya. Ni maa min y'a kɛ, i b'a nafa ye. Mais n'an y'an ban ma ka taa diɲɛ hɔrɔnya in fɛ, a bɛ tiɲɛ ka taa fɛ. N'a bɛ tiɲɛ ka taa fɛ, an bɛ degun sɔrɔ ka taa fɛ. Vraiment, degun in b'a man di dɛ, a ti ɲɛ fɔ bɛɛ ka kɛ mɔgɔ hakilima ye. Kelen kelen bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la, bɛɛ kelen kelen ka kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la, k'i kɔfilɛ. N'i y'i kɔfilɛ fɔtaw ni kɛtaw la, i kan ka min kɛ, i ti fili o ma. N'i ma fili o ma, i ni yɔrɔ n'a ka bɛ tiɲɛ, a tiɲɛna fanga ti bonya. N b'o de ɲini bɛɛ fɛ, i y'a faamuya? Nin ka kɔrɔfɔ de ye. I bɛ foli kɛ ka kuma kuncɛ n'o ye. Kɔrɔfɔ ɲɛna. Bon, n bɛ foli kɛ, n bɛ foli fɔlɔ kɛ aw yɛrɛ minnu y'a se da kun ka n sɛgɛrɛ nin kuma na, n ka foli fɔlɔ bɛ aw ye. Filanan bɛ an lamɛnbagaw ye, mɔgɔ minnu b'an lamɛn. An b'a ɲini Ala fɛ, kɔrɔfɔ minnu fɔra, a ɲuman minnu b'a kɔnɔ, Ala k'u tulo mɛn, u mɛn tulo ɲuman d'an ma. Ni Ala y'u mɛn tulo ɲuman d'an ma, Ala k'u sabati an dusukun na. Juguman minnu b'a la, u kan'o ta. Kɔrɔfɔ kɔrɔfɔ ɲuman b'a la, juguman b'a la, fili minnu b'a la, u k'o bɔ a la, ɲuman minnu b'a la, an k'o ta, an ka jɛ an ka baara kɛ. Ala ka hakiliman d'an ma, Ala k'a bolo mɛn a ka baara la, Ala k'aw sankɔrɔta, Ala k'aw jidi. An bɛ dugawu kɛ an ka ɲɛmaa fana, n'o ye karamɔgɔ ye, Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye. Ala k'a kɛ, Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ, k'a kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye, k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Ala k'a n'a lakana, Ala k'a n'a kisi, Ala n'a tanga, ka Ala ye bonya kama, ciba kanu kama. Salala Muhamadu. Salim. Awa. I Kulubali. Nba. An bɛ fo k'i wale. Foli diyara n ye. An bisimilalen kɛnɛ in kan. Diyara n ye. An bɛ Ala deli, nin sigi nin tɛna k'a laban. Inshallah. Don n'a nataw la, Inshallah. an na sigi ka kuma fɛn wɛrɛw kan N'Ala sɔnna ma. min b'a to jamanaden kelen o kelen bɛ se ka faamuya sɔrɔ Inshallah, n'Ala ko sɔnna ma. ninnu cogoya la. Inshallah, n'Ala sɔnna ma. An bɛ foli kɔsegi aw ma nin sanga in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na Sirifila Jabarani sanfɛ, danbe kɛnɛ kan. An ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn bolo, o ye an ka cɛkɔrɔba ye, Muhamadu Kulubali, Moribabugu yan. An n'a tun bɛ ka kuma fɛn min kan, o ni fɔlɔ mɔgɔya ani bi mɔgɔya, danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, a da donna a la ka walawalali kɛ a la. O la, ne ni aw bɛɛ lajɛlen, an ka kɛ maa ye min bɛ nin kuma ninnu lamɛn ka faamuyaw sɔrɔ a la, ka baara kɛ n'a ye. N'a fɔra ko danbe kɛnɛ, bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔna na, sabula hadamaden bɛɛ lajɛlen ye danbetigi ye, fo n'a kɛra ni min bɔra i ka danbe kɔnɔna na. An k'a faamuya k'u minɛ ka baara kɛ n'a ye, min b'a to an ka siniɲɛsigiw bɛ se ka ɲɛ. An ka maakɔrɔw y'a dilan k'a to an bolo, an yɛrɛ kun k'a dilan k'a to anw denw bolo, min b'a to sini o u k'a fɔ k'a fɔ k'an masaw olu kun tɛ sɔn nin ma. An ka cɛkɔrɔba sera a da sera a kumaw ma kɛnɛ in kɔnɔna na. O la, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka jamana in basigi, ka bɛn don a kɔnɔna na, ka jamana in kolo suma. Maa o maa b'a ɲini ka jamana in kolo suma, Ala k'a tigi dɛmɛ. Maa o maa b'a ɲini ka fitina don jamana in kɔnɔ, Ala ka don an n'a a tigilamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuhu.